Octobre kalo tile fila ye san ba fila ani mugan aw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni an ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. Kunu alamisa Octobre kalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen o danganimaniya sɛbɛnfura min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ cɛmancɛ fanga ale latɛmɛli baaraw olu kan i n'a fɔ CEDEAO tun ye a laɲini cogoya min na a bɛɛ lajɛlen dara kɛnɛ kan nin baarakura in kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko jamana ɲɛma ka taa se maa min bɛ yen nɔ ni ale bɛna cɛmancɛ fanga ni ka ladili d'ale ma ani fo ka taa se gouvernement ma olu de bɛ se ka nin baara ye ni ka a latɛmɛ o kun ye CEDEAO maaw olu ka fɛlako ye nka jamana ɲɛma danga ni a bɛ f'o ma ko vice président ni ale ye colonel Asimi Goita ye a yirala k'a fɔ ko Asimi Goita ko ale tɛ se ka an ka jamana ɲɛma kura ale nɔ labila cogoya si la ni ko ya a sɔrɔ a ka fanga o kɔnɔna la k'aw hakili jigin k'a fɔ ko nin ko nin de tun ye CEDEAO maaw fɛlako ye walasa ka se ka gɛlɛya minnu bi an ka jamana kɔnɔna la k'o ta ka bɔ yen cogoya min na ka taa se yɔrɔ datugu ninnu ma k'o bɛɛ lawuli. An ka lapitaniso belebeleba min bɛ an ka faba kɔnɔna la yan nɔ ni ale bɛ wele ko Gabriel Toure a baarakɛlaw u farala ɲɔgɔn kan kunu alamisa Octobre kalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna u ka baarabila sɛbɛn ni ka a bila sɔgɔmada in na baarabila sɛbɛn min yɛrɛ sa ni a fanba ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ k'u ka saraw ko o tɛ ka kɛ a kɛcogoya la ani k'o de kɛra sababu ye ni u bɛna baarabila sɛbɛn ni ka o di an ka jamana marabagaw ma baarabila sɛbɛn min yɛrɛ sa ni ale bɛna tali kɛ Octobre kalo tile mugan fo ka taa se a tile mugan ani fila ma san ba fila ani mugan. Gawukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa an songo dugu kɔnɔna la sa sumaya banakisɛ kelen bɛ ka dankari u la kosɛbɛ sumaya bɛ maa 600 o bɔɲɔgɔnko de la sa min ni maa 300 olu ta ka jugu kosɛbɛ ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ u ka lapitaniso la o de kɔnɔna la sa u ka dɔgɔtɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ ko san o san munummununi bɛ kɛ u ka dugu kɔnɔna la ni samiya o sera wagati min na ka maaw fara ɲɔgɔn kan k'a yir'u la k'a fɔ sumaya banakisɛ a kan ka kɛlɛ cogoya min na nka ɲina o ma se ka kɛ maa minnu ni olu ɲɛsinen bɛ o ko masa olu welela u y'a yira k'a fɔ ko baara in bɛɛ tun kan ka daminɛ Octobre kalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan nka halisa a baaraw u ma daminɛ fɔlɔ. Katikaw olu fɛ yen nɔ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya na Gambila dugu o kɔnɔna la sa u ka foro 40 de bɛ yen nɔ u ka sɛnɛkɛlaw ka fɔ la sa min ni san taara ni a bɛɛ lajɛlen ye o kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ni o ye sɛnɛkɛla dɔ ye ko ale ka foro yɛrɛ kelen tun bɛ yen nɔ o bɛ daminɛ hectare 1 fo ka taa se hectare 7 o ma ko min n'a kilancɛ bɛɛ dɔw tun ye kaba ye dɔw tun ye ɲɔ ye dɔw fana tun ye malo ye nka sanji taara ni nin bɛɛ lajɛlen de ni sɛnɛkɛla ninnu ye welewele dabila an ka jamana marabagaw ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la Kenya jamana ɲɛmaa min ni ale n'a ka minisiri 5 olu bɛ Faransikaw ka jamana kɔnɔna la kunu alamusa sɔgɔmada fɛ u ye ɲɔgɔn lajɛrɛba min ni a ye tali kɛ u ka waribon tigilamaw ka ko u la sa min ni o ye Faransikaw ka waribon tigilama minnu bɛ u ka jamanaw kɔkana la u ye sigikafɔ kɛ olu ko kan sigikafɔ min yɛrɛ sa ni a baara bɛɛ lajɛlen kɛra Emmanuel Macron ale yɛrɛ ɲɛna. Etats-Unikaw olu fɛ yen nɔ sa Donald Trump ale y'a yira sɔgɔmada in na Octobre kalo tile fila san ba fila ani mugan ko coronavirus banakisɛ yera ale la a n'a furumuso 2 bɛɛ Donald Trump min yɛrɛ sa ni a kɛlen don ka i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili o nɔfɛ Novembre kalo tile 3 nata in na ka kɛ ni a ka masurunyama dɔ ye sa min ni o bɛ a lasɔn hakili la o tɔgɔ ye Up yɛrɛ sa a yirala k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ yera ale fɛnɛ na. Ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ a y'a ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma.